Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juma ye utukalo tile 25 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min b'aw sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati selen a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi utukalo tile 23 san 2023 an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kiiri ni bunahadamadenya hakɛ sɔrɔli olu ma ni o ye Mamudu Kasoko ye ale ye kunnafoniya ni k'a bɔ k'a bin k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinaka minnu bɛ yen nɔ ko ni kiiri sɛbɛnfura bɛ u bolo k'u bɛna kiiri tigilama maa 100 bɔɲɔngo ni ka olu ta ɲɔgɔn dan o sira fɛ a maa 100 na sa u mago bɛ maa 80 na maa 80 na sa olu bɛna ta kiiri ka sira fɛ maa 20 olu bɛna taga fɛn min ye sɛbɛnfura ta fanfɛla o la k'a lɔdɔniya k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu si bɛ t'i jɔ san 21 ka taga se san 40 ma nin kɔni welewele bilalen bɛ olu de ma u ka se ka u kanbɔ wa maa minnu fana bɛ yen nɔ ko sɛbɛnfura min b'u bolo ni o ye droit privé walima droit public maîtrisé bac plus 4 olu kɔni de kan ka nin ɲɔgɔn dan ye ni ka ale kɛ. Utukalo tile 22 san 2023 kuma dira sɛnɛkɛlaw olu ma ni o ye Sikaso sɛnɛkɛlaw ye Kucala Segu Joyila Kita ka taga se Kayi sɛnɛkɛlaw olu ma sɛnɛkɛlaw ye ka fɔ la ko nin wagati in kɔnɔna sanji kɔni ale tɛ ka na a ɲɛma o de kɛlen bɛ sababu ye sa ni ka sɛnɛko yɛrɛ ka ale gɛlɛya kosɛbɛ u ka siran yɛrɛ kɔnɔna la ko ɲinan samiya kɔni bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka sababu kɛ sanji nabaliya o ye. Karogɛlɛndinɛ tigilamaw ye bingani wale ta utukalo tile 23 san 2023 sufɛla la ni ka Bela Dugu o sɛgɛrɛ Bela Dugu ale bɛ Kunbaga ale ni Sofara ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko maa 8 kɔni bɔnɛna ani na o sababuya bɔra karogɛlɛndinɛ tigilamaw ta fanfɛla la ni o ye Katiba Masina maaw ye u kɔni tun ye bagabagali ta ni ka ni dugulamaw olu sɛgɛrɛ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na. Mamara fɛtigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye Monipedugu donso ɲɛma ni ka ale bɔnɛ ani na Monipedugu bɛ Masina o lamini na ani fagalen kɔni kɛra utukalo tile 22 tɛmɛnen sufɛla la dugulamaw olu y'a seereya k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni kɛtɔ ka ni cɛ in kɔni ni ka ale faga k'u ye layilayilaw Alahu akubar ni ka o de fɔ o maa kelen ka fɔla tuguni sa n'olu y'a seereya ko maa min kɔni kɛra a sababu ye ni ka a faga ko u kɔni tun bɛ nɛgɛjuru sira la min ni a tun bɛ k'a fɔ a jɛɲɔgɔn dɔ ye k'a fɔ ko u kɔni nakun ko o ɲɛnabɔra. maa 3 olu bɔnɛna u ni na maa 1 o jogina o kɔni kɛra bingani wale min n'a kɛra utukalo tile 22 sufɛ k'a dugu jɛ utukalo tile 23 sɔgɔmadafɛla tɛmɛnen o la ni bingani wale yɛrɛ kɔni kɛra Togona ale bɛ Dinadugu sigida o la Dinadugu bɛ Kulukoro o lamini na bingani wale taara ni ka dibɔlaw kani ka olu de sɛgɛrɛ maa marafɛntigi lakodɔnbali olu fɛ nin dibɔla ninnu yɛrɛ kɔni tun b'u ka baara la wagati min na de sa o ye nin bingani wale ni ka ale kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko
ko fintigilakaw kon tara yala la dugu in kɔnɔ wagati min na o fana kɛra sababu ye ni ka jawuli ka o lase dugulamaw olu ma. Sanji ba o de kɔni nana Yoroso n'a lamini o la. Sanji min yɛrɛ kɔni ni fiɲɛba de tun bɛ ale kɔrɔ a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba dɔ Yorosokaw olu kunna utukalo tile 23 tɛmɛnen na u ka yiribaden o de kɔni bɔra ka bin ka tila tuguni u ka kuran poteau ka taga se kuran filiw ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni binna a kɛra sababu ye ko kura tuguni ni ka sigida dɔw bɛ yen nɔ ka kuranko gɛlɛya yɛrɛ ni ka o lase olu ma ka lɔdɔnya k'a fɔ kabi utukalo kɔni ale jɔra Yoroso n'a lamini kɔni bɛ ka sanji sɔrɔ cogo min na olu bɛ ka a sɔrɔ ten. Kɛlɛkɛcɛw ka état major ale kɔni ye maa damadamanin ka olu fara ɲɔgɔn kan fintigilakaw la ka olu bila ka taa Banɲangara dugu o kɔnɔna la bingani wale min na a bɛ ka kɛ Banɲangarakaw olu fɛ yen ni fintigilaka ninnu kɔni taara utukalo tile 21 tɛmɛnen san 2023 u taara dugu min yɛrɛ la fɔlɔ o de ye Bojo ye. Bojo dugu ale kɔnɔna la maa caman de kɔni bɛ yen nɔ minnu n'olu y'u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ lakanabaliya o ye. Sidi Mohamed El Beshir ni ale ye Banɲangara marabolo tigi ye ale kɔni an ka faba maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn kumaya sanga ni wagati ka sababu kɛ bingani wale min ni a bɛ ka kɛ a ka dugu kɔnɔna la walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na. An balima musolaka caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɛ u farikolo kɔni ka ale bɔ a cogoya la ni o de ye ka produit suguyaw caman ni ka o kɛ u fari la walasa ka u bɔ fiɲɛ la ni ka u kɛ mɔgɔ jɛman ye a dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ pikiri suguya dɔw ni ka o de kɛ u fari la walasa ka se ka golofinma ye ni ka o bɔ u kan ka u fari kɛ golo jɛman ye. Dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko o pikiri de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka farilabana caman ka o bila maa dɔw olu la nin kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye an balima musolakaw olu bolo ka sababuya kɛ a bɛ ka farilabana ni ka o bila u la. Terew ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ utukalo tile 24 ko sira kɔni dira diinɛ tigilamaw ma u ka taa ni ka kuma Niger maaw olu fɛ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ko ninnu na cogo min na a ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni bɛ maa min bolo o de ye Cheikh Dayiru Boshi ale ye. Vladimir Putin ni ale ye Rusi jamana ɲɛma ye ale kɔni bɔra ni ka duwawu don kɛ banbagatɔw olu ye minnu yɛrɛ n'u tun bɛ pankurun o kɔnɔna la ni pankurun kɔni binna ni u ye o pankurun yɛrɛ kɔnɔna la sa Egen Prigozhin ale yɛrɛ tun bɛ a kɔnɔna la Egen Prigozhin ale tun ye Wagner o ɲɛma ye. Vladimir Putin a y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ kɔni Prigozhin ale kɔni tun ye filiw kɛ wagati tɛmɛnen olu la a ye duwawu don kɛ ni ka taga banbagatɔw olu yɔrɔ la. An bɛ kunnafoni da tuguni Niger jamana kɔnɔna o ye a fintigilakaw olu kɔni ye yamaruya di k'a fɔ ko anw ka jamana ni o ye ba Maliba ye ka taga se Burkina jamana o ma k'u kɔni jɛra n'a ye k'a fɔ ko anw ka jamana kɔni ka kɛlɛkɛminɛnw ni ka o bila ka t'u ka jamana o kɔnɔna la ka sababu kɛ CEDEAO kɔni kelen ka bagabagali ni ka o ta ka u sɛgɛrɛ k'a fɔ k'u bila bingani wale ta ka u sɛgɛrɛ walasa u bɛ se ka Bazoum ni ka ale lasegin fanga la cogoya min na. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw aw kulo garijɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya di anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 sɛbɛn wari $4,000,000 ani 500,000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔ kɔni sara kalo kalo euro wari 573 kalo 12 ma walima kalo 18 euro wari 782 ni tilala terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ o ka nɔgɔ i bɛ se k'i sen don tunga lafiya mɔgɔw ka tɔn na ni o ye Paris ye san 2024 tɔgɔ sɛbɛnw yɛrɛ olu daminɛna ka ban o kuma la sa Villa Simple ka taga se étage ma Villa Simple ale $26,000 ale tɔn wari ye 580 euros étage ye $42,000 ye ale tɔn wari ye 780 euros ye o kuma la sa aw bɛ ka mun kɔnɔ natɔ tɔgɔ sɛbɛn tunga lafiya ka ni tɔn in na n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa 72 18 42 47 a ye message bila an ka numéro WhatsApp ale kɔnɔna la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement de fɛnɛ ka di ye tunga lafiya ka appartement o bɛna jɔ banankɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ appartement in sɔngɔ ye $24,000 i b'a dɔgɔdɔgɔnin sara fo san 4 o kɔnɔna la 720 euros an bɛ se k'a fɔ ko kɔni ye dibɔ ye ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.